Diɲɛ malo jini ni lahara malo belebele Ala ma an kisilo ma bi juma lahɔrɔma kɔsɔn marisi kalo tile 19 san 2021 aw minnu b'a lajɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ fɛ an ka foli b'a ye aw sigiyɔrɔ la ni aw ka wagati kunnafoniya o selen Mali kunnafoni jabarani kan a y'aw bisimila. Bi kunnafoni bɛ daminɛ dusumakasi la dusumakasi mun yɛrɛ kɔni ni anw kunnafoni dilaw kɔni dusumakasilen no kosɛbɛ anw cɛkɛɲɔgɔn dɔ kun bɛ yen n'o tɔgɔ ko Adam Cham Ala ya ale ka kalifa minɛ a la kunu o kɛra an ka faaba kɔnɔna la yan nɔ an ka dɔgɔtɔrɔsoba dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Ponje ale kɔni kun ladalen don yen nɔ furakɛli senfɛ Adam Cham kɔni kun ye kunnafoni dila ɲɛmaa ye an ka jamana kunnafoni disoba la o kunnafoni disoba in ka baara bɛnnen don an ka jamana presidansi ka kunnafoni ko kɔni ma. An bɛ taa Bafulabe dugu kɔnɔna la jɛkulu bɛ yen n'a bɛ fɔ jɛkulu ma ko Sapuruna Taga olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka kɛ ka Bafulabe bogotigilakaw sɛgɛrɛ maa 30 bɔɲɔgɔnkɔ minnu ka kalanko kɔni kun dalen don sira la u y'olu kɔni ta k'u bɛn'u kalan kalo 6 bɔɲɔgɔnkɔ u bɛn'u kalan mun ni mun yɛrɛ la u bɛn'u kalan kalali kɛcogo ɲuman kɔni na sa ani galadon yɛrɛ kɔni kɛcogo ɲuman ani kundilan yɛrɛ kɔni kɛcogo ɲuman ani safinɛ dilan yɛrɛ kɔni kɛcogo ɲuman jɛkulu in kɔni ka hakilina yɛrɛ tɛ foyi ye ko Bafulabe bogotigilakaw kɔni bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na ka sɔrɔ u ma siri maa la. An ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ministre min kɔni ɲɛsinnen don an ka lakanani ma n'a bɛ fɔ o ma ko ministre de la défense et des anciens combattants an ka finitigilaka minnu kɔni binna jamana tɔgɔ la ntɛnɛn tɛmɛnen olu kɔni su donna yɔrɔ min na ale ye wulikajɔ kɛ ka taa se yen nɔ ka taa dusumakasi ta ka kɛ k'olu ka kaburu kɔni sɛgɛrɛ o kɔni kɔfɛ sa a bɔra olu kɔni kaburu yɛrɛ yɔrɔ la a y'i tilen fo Gawo dugu kɔnɔna la minnu kɔni banana maa 14 olu kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso la Gawo dugu kɔnɔna la a ye jɔnjɔn kɔni ta ka di olu ma jamana tɔgɔ la k'u ni ce jamana ye wa ko jamana fana y'a dɔn u ye. An bɛna an ka faaba kɔni kɔnɔna la yan yɔrɔci mun kɔni kun kɛra waati tɛmɛnenw la an ka zone aéroportière la o yɔrɔci fɔlɔ tɛmɛnenw kɔni kɔfɛ filanan kɔni bolodala tuguni mais waati kɔni ma fɔ o la fɔlɔ o yɔrɔci kɔni okumu kɔnɔna la maa minnu daga yɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ cita ninnu ma sa olu kɔni fɛnɛ wulila ka fɔ kɛ ko olu kɔni pɛrɛnnen don hali n'u ni kɔni de bɛ to a la sa yɔrɔ kɔni minnu kɔni cila o kɔni kɛra o kɛlen ye mais minnu bɛnale ci tuguni ko yɔrɔ foyi kɔni tɛ ci o yɔrɔ ninnu na tuguni ko hali n'olu kɔni ni de bɛ to a la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Korowarikaw fɛ yen Korowarikaw ka ministre ɲɛmaa min tun bɛ yen n'ale tɔgɔ Ahmed Bagayoko n'ale ntanyana dɔgɔkun tɛmɛnenw na ale ka suturaliw kɔni bɛ sen na halisa suturali kɔni bɛ laban sa fo kari nata n'Ala y'o yira an na. N balima Mali kunnafoni jabarani layɛbaaw aw minnu b'an lajɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ fɛ su ani tile an ka foli b'aw ye depuis aw sigiyɔrɔ la nin de kun y'aw ka wagati kunnafoniya o ye k'o lase aw ma Bamanakan na aw denkɛ ani aw balimakɛ Amadu Sanba Gise fɛ an b'a fɔ aw ye o la Ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma Ala ka juma tile timɛ ko ɲuman o di an n'aw bɛɛ ma.